dutigi dɔ kɔni be an be se k'a fɔ ko nin ye terroriste de koyi Madu Mayiga Ɲama a filɛ nin ye k'a denmuso de ko o bolodenkɔni kumaba ko o tigɛ te cari k'o sabu kɛ k'o ye pɔmu ta k'o dun k'a sɔrɔ o ma a sara ale la pɔmu dama nin ye terroriste di pɔmu dama pɔmu a bisimila dɔrɔmɛ 30 40 I bɛna ye k'a fɔ ko nin dutigi kɔni a ye nin kɛwale ne ta k'a denmuso kɔni k'a sɛgɛrɛ koyi nka n'a jara a na se fila sɛbɛnnikɛla ko a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko ka gɛlɛya ta ka denmisɛnw k'u sɛgɛrɛ Madu Mayiga Ɲama fɛn do fɛn mun ni an ka jamana ani a dɛmɛlikɛlajɛkulu kɛn bɛ ka a sɛbɛkɔrɔ kɔn a ko ni dun y'a jateminɛ k'a lajɛ dutigi dɔw kɔni olu ta kɛn bɛ n mago tɛ a la a ko min ye Bagineda kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya Bagineda sigida mun bɛ n'an ka ma village de Tanima ale ye dugu ye n'a bɛ Bagineda mara a b'o fɛ a nana ye k'a fɔ ko min ye nin dutigi ko a nana a denmuso kɔni nin k'o tɛgɛ denkɔni ka a tigɛ te cari a ko n yɛrɛ kɔni ko a kɛra cogo di a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ dutigi kɔni a bɛ na ni pɔmu de ye sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na n'a bɛ na denbaya kɔni na ani pɔmu caman ani o de bɛ na a ko nin doni kama a nana ni pɔmu caman de ye pɔmu n'a nana a bɛ bɛn den bɛɛ lajɛlen kelen kelen kɔni o ma a ko waati mun na mun ye den bɛɛ lajɛlen ye pɔmu kelen kelen sɔrɔ pɔmu tɔ minnu na a bɛ yen jaja o jate kɔni o dɔn bɛ cɛkɔrɔba fɛ sɛbɛnnikɛla ko a denmuso kɔrɔbalen san 10 ɲɔgɔn na Madu Mayiga Ɲama o de nana pɔmu den kelen kɔni o ta ni ko o manger a ko waati mun na cɛkɔrɔba kɔni nana a ye ɲininkali k'o kɛ jɔn de ye pɔmu ka ta jɔn de ye pɔmu ka ta mama kuma jɔn de ye pɔmu ka a ta mama kuma a ma ɲɛ mun kɔ a gɛrɛla denmuso kɔrɔbalen yɛrɛ la a y'o ɲininka k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ e de kɛn bɛ ka pɔmu kɔw ta a fɔ ɲɛna ko n tɛna foyi k'a k'i la Madu Mayiga Ɲama a ye finangani a y'a hakili suɲɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye bogotigini kɔni nana yira k'a fɔ ko siga t'a la ale de ye pɔmu in kɔni ale de y'a ta koyi wa ale de ye pɔmu in ni ka a manger o yɔrɔnin bɛɛ i b'a ye k'a fɔ ko nin terroriste dutigi terroriste Madu Mayiga Ɲama a filɛ ka den de tɛgɛ ka kolonkalan kɛ ko o tɛgɛ denkɔni kumaba ni k'o tigɛ te cari a y'a bɔ dɛ nin tɛ terroriste ya ala nin ye terror de ye ay bon nin dɔw filɛ nin n'i y'a jateminɛ a dimi kojugu ye kolonkalan ta mais est ce que a kun hakili b'a la k'a bɛna tigɛ wa a ka baara don a ka baara don k'a ka baara don k'a ka baara de don bisimila sɛbɛnnikɛla ko a ko n'a dun ma ɲɛ k'a fɔ ko min a ye finangani tɛgɛ k'a tigɛ te cari finangani ni kule kɔni o de bɔra kɛnɛma waati mun na ani kule kɔni bɔra kɛnɛma ani mun ye maa fila bɛnna n'o bɛ kamalenkɔrɔ fila ko fɔ kelen ye lakɔli mɛtiri ye olu ye fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ ka bogotigini sɛnsɛn ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la n'o bɛ centre de santé communautaire n'o o b'o ko fɔ a selen dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔw fana y'a fɔ k'olu bolo kɔni tɛ maga a la abada maa mun kɛra sababu ye ka ni gɛlɛya k'o lase fo polisiw walima gendarmew de ka sɛbɛnfura ninnu k'o bila ka na olu tɛgɛ o bɛ sɔrɔ ka da bogotigini kan sɛbɛnkɛla ko waati mun na u b'o la dutigi kɔni ani bada de nana don mun ye dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ a ye n den diya jaja waati mun na a bɛ ka den kɔni k'o salo ka taa n'o ye maa dɔw kɔni bɛ o ye nin ko in kɔni k'a filmer Madu Mayiga Ɲama ko in kɔni filmeli olu taara da mun ye Bagineda gendarmerie kɔni olu ɲɛkɔrɔ a da olu ɲɛkɔrɔ olu y'a yira k'a fɔ nin ye fɛn ye fɛn mun ni a tɛ se ka ɲɛ abada olu ye wuli ka jɔ k'o bila sen kan ka taa dutigi kɔni ni ka tɛgɛ k'o ta ka da a kan te cari an bɛ don min na komi bi dankɔrɔba in kɔni mana de depo o ta an bɛ ka di a kan a ko mun ye kibaruya dɔw y'a yira k'a fɔ ko nin tɛ cɛ in nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye koyi ko sanga nin waati bɛɛ lajɛlen na ko n'a b'a ka denmisɛnninw k'u corriger Madu Mayiga Ɲama a bɛ nin de kɛ denmisɛnninw na n'a ma mun tigɛ n'a m'o tigɛ a b'i kunkolo fan dɔ tigɛ a b'i kunkolo fan dɔ tigɛ a b'i bolo fan dɔ kɔni a b'o tigɛ kɔni y'a yira k'a fɔ mun ye octobre kalo tile 29 n'o ye bi yɛrɛ ye k'a ye mɛn k'a fɔ ko hali a den dɔ fana bɛ yen ko o bɛna taa seereya ka t'o kɛ koyi tribunal mɔgɔw kɛn bɛ ka wele bila o ma k'o kana seereya kɔni ka o baara k'o sigi sen kan a ko siga kɔni tɛ fɛn mun na den ninnu bɛɛ lajɛlen a bɛɛ lajɛlen laban k'u na segin u baw ma koyi o sabu kɛ nin cɛ kofɔlen yɛrɛ ani muso ninnu bɛɛ lajɛlen faralen don an bɛ don min na ko bi denw tun bɛ ale de ka mara kɔnɔna la nka nin mun kɛlen filɛ a siga t'a la den ninnu bɛɛ lajɛlen na tɛmɛ u baw ka mara kɔnɔna la